Malimao, très, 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 très urgent, très, très incroyable et très, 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 très bonne nouvelle. Maliens, bonne nouvelle d'obé bide. Ani kuma nyefo kuma nyanyira nyongolo do fana be no amena kuma o fana kan. Maliens, aywa, Mali est avion ba dendi soro. Ani marama fen chama ngentena adafo. Dernière génération de Maliens de. Allah. Hal ninte, c'est-à-dire que CDAO mogote o jamana te CDAO niveau konana ko Mali kelen nga fen kura munu soro. Nto nu togo fode. Bisu ina amena video wereke o ba soro autorisation dirama. Pour le moment autorisation ma dia nga fonyena et bolifen akemu na lebe kana di Mali ma. Mais pour le moment China a okepeu abena surprise chama China ou be chini. Entre aujourd'hui et demain abena surprise do wiye quoi. Ni comment do akoro kasara alala. Malion parce que jamana nyagamine be abse ka ke kodo bise ka na be bama mais en général ni ko ken ma do akoro bi aw bena nison ja China aw dali aw glanga fa ba sauter nouvelle dumam pas de be avion chamani marama fen chamam ba ibe chamam ba yere mun donde et puis ala ka Mali da Mali ma deli ka ko min ke Afrique paiement deli ka fin 100 ka tini niveau là Mali flek ka do odi histoire konana marfa ou bola char combat ou bola antimissile ou bola avion de chasse ou bola hélicoptère ou bola akacha de fo hi o ko fe tuguni irisu ka ministre des affaires étrangères ko makorome ka africain de doya ko wallahi ko ale be mun yefo ko jamana mini tege di irisu ma ko lube o jamana deme ko irisu ka président ko lu perlen be ko ka Mali deme ko fro foitala ko France ko trop c'est trop ko magoro akla kale de taille afrikia irisu bora ko kuma fo kunu anyo bonne nouvelle blaoyi o kofe Poutine ko kabe mona de bo asimina e Malien mo awa mona bora Mali la ka ban déjà awa jugu be dese ka shinoro shuna kirikiri machin be do mene shuna do biel be kule shuna Mali den jugu be dese ka shinoro shuna mbo fa yana bide ayi bigeni Mali den jugu be dese ka shinoro bi aya o do ka shinoro anye information no soro ko américain ga ambassade ko bunu ga personne non essentiel ka belabo Mali ko kana États-Unis ko Amérique ko attaque bena ke Mali kono effectivement tien de dou ibaro atina foko Amérique o ya Amérique yere ke chugo de me fe Mali ko oro famia quoi en me États-Unis don do lo be message ti en ma téléphone na ko bomu me oro dola ko mo wana seyende ko Amérique building do be no ko nu mu kolosi ko bon ko terusu be tagaye attaque u ba ke hali Amérique ça de Amérique ke chugo de quoi atina foko be ka Malien don ja papa de oro ko so ne be nouvelle fo ba fa siku parce que américain jogo de ba una quoi est-ce que tu vois nous sommes des américains jogo de ba una bon américain ni kuma mu fo Mali la chugo me ou be ni kele fo américain ay do ngi nga mu me États-Unis dron foni mo ngam information suit ou be foni mo ngam anglais me de donc Amérique communiquer min bla au kana paniquer alerte de do anga akli to yerla Amérique kuma mu fo akorote kabe ke 100% de akorode anga hakili to yerla akorode abisika ke bisiki de do donc Amérique ma kuma d'abord ka Malien jatike parce que baro frafin digele me tlonga ni don ni tlongo de la ni ok sobe ko fotoro ba fo ke be kan jatike oh do biel be kule bide yaro no de fana ata fo ko de do ba fa siku ka kuma be kan jatike an américain o de ko ma américain an ambassade ko ka hakli to era ben kele ne ka Amérique ko no donc Amérique ka communiquer o kana o baw jakan akunyo to anga hakli to angere ladi mais a chama fana na be kede donc entre parenthèses Malien français wulembe et Guinée président kama sanno Doumbia kama meno secret fo bela jele ngena 600 yananga do secret la ko flaw ka association me malla ko lui débarquer ka bon Macron nga kuma la ko Macron nya foli munke ko flaw ko Mali be ka flaw de kele ko flaw ka association do anye mu meme ama communique officiel soro ay a fora anyana ko flaw ka association do be ko Macron nya kuma mun fo ko tienta la bi ko tienta la sini ko Mali soro soute ka wuli flaw flakele la de ko flakele te Mali kono flaw re bora ka fo ko Macron nge inafigida bo amalio ni nyonche amba fo ko flaw ni chi flaw dogono abede be ka faga utara dogono kemeni bidru faga semaine passée la ay Macron bolé ka kuma ola ay Macron nyaku be kata dogono de faga utara temeshe ku faga ku shudo Macron bolé ka kuma ola ubeta do flaw de la flaw fana ya famia
flaute bima koronga pièce kono mais gouvernement ka communiqué officiel ke ka nyafo abela jele faranga na tuguni malien ni ay clé fly na be ka boka les 3 colonels ne segu tungara kala ngini te ko ka colonel u farade ngem boroda colonel kan kalenga janatigela mo ti boroda colonel kan galunga de ne kale colonel la ngone kala ngini te ka colonel mais ne te ka ta baka asimima ou be ne ka fongo les 5 colonels ka muni mu mai ça dit mali te 5 colonels taillé quoi mali ya ambere taillé ambere risquita il faut que surasu ko oro fana famia ya ninga do détail la kuma to la surasu ka bara tablo ka meni yoro mi mai ni mo mi ka côté mai ambe boko fode ni shogali ka côté mai ambe fongo shogali bo bi mana ministre ka banda e renouveler la ne shogali jela ka kera obela jelingena o ma dugo mo la donc ni ne ko ngo jaw ka côté la o korete ko ne be jaw ere contrôle la mais jaw kerefe mo do de mai wage kerefe mo do de mai mudi bu ko ne kerefe mo do de mai awana ma tien fo nyogo ngena wa jabana tejo o korete ko ne be ka 3 colonel ta ko faraka bo tawla surasu wa sabali segu tungara ba u fedi de nama ujo au nama ujo jorola ante marfa ci yorola ko ordre be di ko mogo ka tugo ko mogo te nyamogo sosode ante marfa ci yorola au be politique kene de ka na ye munke abe fode ali shini jaw ya kene ba fonga manya ali sinasimi kene manya ne be boka fode o ne tableau de ni mogo mbodo ni mogo to kunfona I drometan non ne drometan bashi awa te tugu mogo ko ngalunka o pasi turunla o bana aw keleme kata journaliste escorom fanata ko tuwa aw ko clé fly na yaro mali jugu keleme ku clé fly ni atako chara sandro mali opposant be bo o tana do wore fode o bina fode ko insécurité be o bono de fo ko ku dala kanye o tana do wore ke o bina wuli manganchi dila o be ka ala de delisa ka ke mais o de bana asimi avion ba de sanka di malien ma malien ame kuma kele fo onyena bi Mali bena ke première puissance de CEDEAO be yaro zone de Iyomala Mali est première puissance de Mali keleme ka avion dernière génération misro wala ate Nigeria bulu ate Algérie bulu nda Sukhoi irisuka Sukhoi ijobani mena avion do photo akanisa anga ko toyi irisuka avion dernier krinde wallahi asimi fle ko disro pucinu ko asimi kombi ngaji che ko asimi comme Mali ngaji che awa asimi be ngaji che Poutine nya ta dro ka di asimi ma do fana be ka sebu ka Facebook ka ko Amerique be ka boli ka bo Mali ko irisu be kana ay sabali Amerique ni Mali te kala de Amerique ga kala te ku Mali de na Amerique ko ka ban kala domina asimi te 3 secondes ke fenga asimi États-Unis ke ne seku to ka be États-Unis ana Amerique te kala ay sabali kala te Mali ni aga ta ka mo shi faranga kala ka ani France kele ne be kala ani Allemagne te kala ani Japon te kala ani France de be kala point bar ay faraka jamana to attaquer ay sabali de aga ta asimi ka bara gele ya bulu de asimi ka formation commando formation ke États-Unis donc américain on nante nyogona ali bi anga ministre des affaires étrangères ni américain on nyogonye américain on communiquer mun bla ou ba nyogona sike ali New York ya al don do la nek mena 30 kata dugu kono ou ye message cinema ou ya fo télé la Amérique télé la ko bomu be métro dugu la ko bomu o fara do Amérique musokoroba be jatkera bego ante métro tabi be itagama sena kuy ou be alerte ke ali Américain donc ko jugu te quoi agana fodron ko jugu te de ne Amérique tabolo di o de ko so ne be nouvelle do bla manda o klo la ba fo sigu Américain jogo de ba ona quoi imaya donc malien angam pa oro kuna asimi nanani marama fendo wi malien a benala che ne segu tungara nere ne ngone dabali bama deli kane mine kane nyogombo ne segu ma deli kan nison dia jusqu'à ce point aya sigi dron kata bila kata plasina ni fema do akoro bisuina abe kodo yede awa mena segera do fana fo onyena malien ni fenu commandé avec kalo nani kalo durubo anga pilote de tara irisuka dugula kata formation ke marfan be ci toya mina et avion munu sana mo munu be avion boli mo munu be irisu ya avion mun dama mo munu avion kura min dira Mali ma bi mo munu be avion boli malien u tara irisu ka dugu de la formation na olu de natoni avion nana nyogon fe awa irisu ka sorasu u ye menaka kanta net Mali ni Niger frontière Mali ni Niger frontière c'est déjà garanti quoi ma fonga ta kite kede mais irisu ka base sira Mali nord la déjà u ye sema mogo wole ku ka marfada ko sema mogo fe be menaka ka be ka marfada ou be ku tuto ou be ka tu Mali armée ko ou be ka tu daw ka soko do ka sinoko ko u te fe ka marfa ye mogo bulu de est ce que France ya damina noyi France nana ka marfa de di sema ma
France ye rebelle de créer kan kele irisu ko kute fe ka marfa ye mo shibulu awa irisu ka ministre des affaires étrangères ko ani irisu ka président ko lu bena monnaie de bo ku be monnaie bo assimila wallahi malion avion munu nana ne kentenda lo ko do be comme ni autorisation ma di ma tseka kuma tu vois photo nu bebe ya no mais de la photo ira abena la photo nu be suina depuis kula shirin te ka kule nga bena bonne nouvelle soro wallahi mali avion badé o be avion fe fa ka chano be do be ka foko sabar nana nanne nana duru aka chani ni be koy ne kentena dafa onyana mali avion badé de soro marfa kisse badé char combat badé awa bara bana pew Francis somina orela Macron bolla kataka Benin Macron bolla kata Guinée Bissau Macron bolla kata Cameroun Macron jigila tigelembe atara Guinée aye opposant fabriqué Afrique de l'Ouest opposant fait wuli a ben français au Cameroun France tara kata opposant de wuli la Guinée présent contre la ça parce que ba don asimia armu luru yere de soro marfa mumbe ngo mo yɛrɛ tɛ hali français yɛrɛ bolo yan dɛ bilayi asimi filɛ k'o de sɔrɔ radar pisane radar de dernière génération mali bɔra k'o de sɔrɔ sisan a ye baara banna o n y'o de fɔ an na aw bɛ ka armée dɛmɛ cogo min na aw kana décourager dɛ aw bɛ ka armée dɛmɛ cogo min aw kana décourager dɛ radar pisane dernière génération avion pisane Sukhoi irisu bɛ ka avion min ta f'u b'a fɔlɔkɔ tan dɛ u ka avion mun bɛ ko Sukhoi ate bebolo de o avion te bebolo de awa mali flek ko mali ma korokoro le ma sande ka glan engine na ka bo engine na dro a croix hala mana ma fara ka bola u ya mana be fara ka bola kati yele sa voilà u klara u ya avion ni pièce avion démonter be na ka pièce black carton gono ka mana kala kanai avion be démontera pilote spécial le tara irisila ka tout dige formation na avion be manier togomina olu claro ka formation na mali surasi pilote mun tara irisu ka dugula ko ka ta avion poli kala olu clara u yu ka examen ke u ye mention excellent de soro anu avion mene ayi abe bamako sangolo wa abe asimi to ko sebene bamako sangolo safala la hala teme aya o kepe ubani ube avion de be démonstration ke aw yele be son awa aradar mun fana bambulo aradar mun dilemba ma nyo de fana sango mali denjugu be dese ka sinogo bi peut-être armée tena fendo o yirala de ne fana tena ndado orola de o ye armée ka sekrai ne te fem be fo ni ne ka fem mun fo o koroko dore be mo fo a ben alache la dernière génération des radars mali flek ko de sorobi dernière génération des radars mali flek ko de sorobi c'est ça o va do mali ni Guinée kadisa ou be opposant na bo Guinée présent contre la 600 pour ko ka décès o ka tiki ignasi farasima ou be chantasi kenoye ko ka dugulam deuna bo o yere contre la 600 ou be ko de quelle la Guinée 600 Assimi a déjà compris Malien on a to ministre wulila ou wulila ka boli ke pour que embargo d'armes ka ke malika awa do yere tere ni mali surasu do de mangaye aw na anga je angola me nyogo fe anya nouvelle do fana sur 600 information no tirama ko oni surasi munu be Congo oni surasi munu nu be Congo ko u gena Congo la u gen ko dans 6 mois ku be Congo bla awa ministre fana ka ta bon mali kono de ango de fo bela jene de asimi ka ministre gen asimi ka force étrangère be gen bon mali kono pacifiquement quel temps ni mo si che ko américain ñoo communiquer bla aw kana paniquer de américain ma communiquer ñoo kana sike hali New York yamno o ye américain de tabulu di donc kana joro quoi ou ba kedro pour que mogo kana se ka paniquer ou ba kedro pour que mogo ka a donko ko do be dugula donc américain be mogo informé di ma dabo ko ka mogo jatige aw kana paniquer abe barala chukuma ay continuité ay akilito aw yera dro aw kana mogo do wole ko ye fly hal na terroriste mine aw kana fo ko fly do ou aw kana fo ko maninga do aw kana ka shia fo aw na terroriste mine ay ta di mali famauma aw kana gongoli sigi uku wallahi asimi mone boana malion ni de fo bela jenna billahi armement mun nana ka di mali ma bi netenda do a détail la de photo bebe ne bolo ya mais netena kuma nete droit ne bolo parce que autorisation ma dia ça n'est pressé le ndo quoi uka nun kon ke sa be ka lafia parce que be kon na file no be ngolo funu do awa mali jugu be fengeda aya remarquer dron mali denjugu de kumbe bo folo ko ay ko flawni mogo de be kelela RFI a fo RFI desra magoro ngere de blara RFI place la sadno ko mali be ka flow kare ka so mali te ka flow kare awa asimi mo ne bona de mali on mena fendo kala 100 aw na nga je kula me nyongo fe aya nyoro la jede
nin bɔra Mali surasi dɔ yɛrɛ de da sansan mena ni yira aw la Mali surasi dɔ de bɔra ka nin fɔ dɛ donc b'a kala aw ni an b'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ janfa bɛ Mali contre la MINUSMA ninnu u bɛ ka mun de kɛ Mali contre la Mali surasi dɔ kumakan filɛ nin an ka lamɛn u sigilen don siyako kan n ye n da don a la o don na a ka di n ye ka segin a kan bari ne bolo o association bɛ tiɲɛniba de la fɛn dɔw bɛ n'i y'a fɔ jamanadenw ye i ma tiɲɛ f'u ye bɛɛ tɛ se ka fɛnw faranfasiya ka tiɲɛ bɔ nkalon na o association kelen ninnu u ye kuma caman fɔ ko sɔrɔsiw wulila k'an taara Libe k'an ye Libe lakori k'an bɛ ka mɔgɔw ka dumuni so k'olu jeni jiginɛso k'an bɛ k'olu jeni k'an ni donsow bɛ ɲɔgɔn fɛ k'an y'a kɛ tan ne kun bɛ yan ambassade dɔ bɛ u ye n contacter directement n y'an ka mɔgɔw wele terrain kan armée ɲɛmɔgɔ kun bɛ yen ministre kun bɛ yen u y'a MINUSMA mɔgɔw wele o y'a sɔrɔ MINUSMA fana kun taara u k'u y'a kuma kelen mɛn u ye MINUSMA mɔgɔw wele ko pankuru dɔ b'a bolo mun bɛ se ka to sanfɛ ka ja ta an bɛna baara min na a y'a ja bɛɛ ta an ka jamanadenw don an ma n'u fagali kama mɛ an b'an ka baara kɛ o sɔrɔla mun fɛ parce que a dɔ kun kɛra ɲan'o cɛ u y'a kuma fɔ tan dɔrɔn sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw y'an ka sɔrɔsiw lasegin donc o ye k'a yira association mun bɛ o baara ninnu na Bamakɔ yan u ni jatigɛ walekɛlaw n'a bɛ f'o ma terroriste u bɛ ɲɔgɔn bolo u bɛ ɲɔgɔn bolo n'i ye nin fɔ ka sɔrɔsiw ka baara tiɲɛ o mɔgɔw ka u yɛrɛ ta o kɔfɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛra sɔrɔsiw ye jaw ta ka mɔgɔw yira u kun talen don ekɔliso dɔ de ta k'u sigi o kɔnɔ marifaw b'u bolo u bɛ tobili la sɔrɔsiw talen y'u minɛ u y'a ja can u ma o jaw bilalen bɔlɔlɔ sanfɛ o mɔgɔ kelen tilala ka lɛtiri wɛrɛ sɛbɛn association u b'a dɔn kan bɛ mun ma a ɲɛmɔgɔ tilala ka lɛtiri wɛrɛ sɛbɛn k'a fɔ ko sɔrɔsiw k'u janto ko marifa bɛ mɔgɔ bolo camancɛ yɔrɔ in na k'a bɛɛ tɛ jatigɛ walekɛla ye voilà ko an ka sɔrɔsiw k'an ka sɔrɔsi bɛ mɔgɔ dɔ minɛ ko marifa b'olu bolo ko marifa bɛ mɔgɔ minnu bolo k'a bɛɛ tɛ terroriste ye maliyɛnw sɔrɔsikɛ taara marifa ci yɔrɔ la dɔ bɛ ka sɔrɔsikɛ faga sɔrɔsi ye dɔ ni marifa ye a tigi tɛ sɔrɔsi ye polisi tɛ gendarme tɛ marifa yɛrɛ bolo k'an ka n'o minɛ ko bɛɛ tɛ terroriste ye nin bɛɛ ye MINUSMA ka baara de dɛ maliyɛnw MINUSMA de filɛ ka MINUSMA de rapport fɛn bɛ ka kɛ Mali contre la a bɛɛ MINUSMA de ka baara ye aw bɛɛ lajɛlen nin ye san dɛ yarɔ nin ma dogo mɔgɔ si la dɛ bon nin ye Mali sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ de bɔlen ka nin yɔrɔ révélation kɛ parce que ni nin ma kɛ mɔgɔ caman tɛ bɔ kalama janfan bɛ ka kɛ Mali contre la mɔgɔ caman t'a dɔn donc k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a fɔ an bɛ yɔrɔ na ko bi wallahi janfa de bɛ Mali contre an b'a ɲini Mali gouvernement fɛ an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maliyɛnw an bɛ segin a kan bi ye samedi 29 juillet 2022. Et bien samedi 29 juillet 2022. Ou bien le 30 juillet. Attendez. Bien samedi 30 juillet 2022. Maliens, maintenant, comment on y a fait un Amangini Mali gouvernement fait. Mali gouvernement. Mali est présent. Bien samedi 30 juillet 2022. Amangini président Assimi fait. Amangini premier ministre Shogel fait. Association fait non. Maraga association de Dogona association. Ou bien chia association aya beti wallahi billahi ambe orna ko bi aya beti ani ka hali chia togofoni ke aya interdit uranda o de ke kaka jamana libéré en tant que chia do association sigilembe to ube ta don ulde la ulde be boku ga mogo fagala kuma be ima yo kana surasuma kana surasube mogo do mine ko marfa bolu bolo ko me ko lute terroriste et de terroriste autorisation te bolo ko marfa do mais marfa yera e bolo kana surasu yo mine ko non ko ana surasu manga lumine bon aw ni ala na chrétien nafa du même MINUSMA la ya o ye kelengi flana fara tuguni amangini président Assimi fait association ka ko chia do de togo dale mala amangini président Assimi ka bechi o ye kelengi flana fara tuguni parti politique fefe be Mali kono u ka bechi fila saba président Assimi journaliste escroc kura do be bolibol la aw no fait tele flyna Mali jugu keleme ku kla fladi a journaliste escroc bolla kini norana abe to ka Shogel de temps aba fo kale be Assimi fait abe Shogel de temps aba fo kale be Assimi fait o kuye mi sanno ka mélange ke kanani mangankolon tie M5 RP mo amolu fo M5 tara aka fenge ke kuna shini M5 tara ni Maliki Diaw photo Assimi photo ani Shogel photo yi bravo au M5 tara ka to barake donc o wa ira ko bembe am bebe ka bengini yere wolo be ben sraka M5 be ben sraka mais surasi saba mun tɔgɔ fɔra n'o ye Maliki Diaw ani Modibo Kone ani Colonel Wage mɔgɔ dɔ de bɛ ka taga olu ka ligne fɛ k'a fɔ k'u bɛna surasiw dɛmɛ mais olu de bɛ ka premier ministre nɛni olu de bɛ ka na ni ɲagamu ye olu de bɛ ka na ni mɔgɔ bila ɲɔgɔnnaw ye olu de infiltréw ye
o korote ko Maliki Diaw may o korote ko Modibo Kone may o korote ko Wage may mais mogo do de be ka do aw ka li fe afra akaw débarrasser ka bo ol de la fen jugunu de do. Moi, je vais dire ça aujourd'hui et demain. Ne te sais pas là de. En tant que vous avez ligne qu'on ne va pas alishini. Parce que avec un quel la ski qu'on fait dit. Avec un benendo, ne ra kuma boka Maliki Diaw façade dongodo. Mais du matin de souma ko dugumaje, aw nana ni mo ko mununye. On debe kanani bembalia yi ka shogali clan Diago ya créé, ka Asimi clan Diago ya créé. A bébé ka bo aw di ka côté là a furata ko de dabla kaka sembo adema mogo sina aka sembo ancien mogo sina an be ka mbolo di nyoma anga bali kurajo ne ka kuma be flé ne se bu tungara mbolo da kurane ka ne ka dangini te ko ka kolelu farade ayi o tene ketogo ye o tene ka éducation ye ben o de banga du kono mais ne be munya fo yana nouvelle mu kumbe ka fo bi bravo bravo mali te sen kolel dronye sen kolelo aw ne aw an be barajuru sirle me nyogona donc an be ka mbolo di nyogoma angana ketoro ko 5 colonel mali te 5 colonel droyen en bes colonel donc akambe aywa mali avion ba dendi soro ani marama fen chama ngentena adafo dernière génération de malion de ala hal ninte ça dit que CEDEAO mogote o jamana te CEDEAO niveau konana ko mali kelenga fen kura munu soro ntonu to fo de bisuina amana video wéreke o ba soro autorisation dirama. Pour le moment, autorisation m'a dit nga fonyena et bolifa akemu na lebe kana di malima. Mais pour le moment, China au kepeu abena surprise chama China ou be chini. Entre aujourd'hui et demain, abena surprise do wiye quoi. Ni comment d'accord ka sara alala. Malion parce que jamana nyagamene be abseka ke kodo biseka na be bama. Mais en général, ni ko kenima do akoro bi abena nisonja China. Aou dali aw glanga fa ba sauter nouvelle dumam pas de B avion chamani marama fen chamam ba ibe chamam ba yere mun donde et puis alaka mali da mali madeli ka komin ke afrique paiement deli ka fin 100 ka cheni niveau là mali fleka do odi histoire konnana marfa ou bola char combat ou bola antimissile ou bola avion de chasse ou bola hélicoptère ou bola akacha de fo hi o ko fe tuguni irisu ka ministre des affaires étrangères ko makorome ka africain de dogoya ko wallahi ko ale be mun yefo ko jamana mini tege di irisu ma ko lube o jamana deme ko irisu ka président ko lu perlembe ko ka mali deme ko fro foitala ko franci ko trop c'est trop ko makoro akla kale de taille afrikia irisu bora ko kuma fo kunu anyo bonne nouvelle blaoyi o kofe Poutine go kabe mona de bo asimina e malien mo awa mona bora malla ka ban déjà awa jugu be dese ka chino shuna kirikiri machien be do mene shuna do biel be kule shuna mali den jugu be dese ka chino shuna mbo fa yana bide ayi bigeni mali den jugu be dese ka chino bi aya o do ka chino anye information nostro ko américain ga ambassade ko munu ga personne non essentiel ka belabo malla ko kana États-Unis ko Amérique ko attaque bena ke mali kono effectivement tien de dou ibaro atina foko Amérique o ya Amérique yere kechugo de mefe malon go ro famia quoi en États-Unis don dans le message ci en ma téléphone na ko bomu me yoro dola ko mo wana seyne ko Amérique building do be no ko no mu kolosi ko bon ko terusu be tagaye attaque ou ba ke hali Amérique ça de Amérique kechugo de quoi atina foko be ka malien don ja papa de o do ko so ne be nouvelle fo ba fa sigu parce que américain jogo de ba una quoi est-ce que tu vois nous sommes des américains jogo de ba una bon américain ni kuma mu fo mal la tugo mine ou be ni kelen fo américain ay do ngi nga mu be États-Unis dron fo ni mo ngam te information suit ou be fo ni mo ngam te anglais mede donc américain communiquer min bla au kana paniquer alerte tout de do anga akli to yerla américain kuma mu fo akorote kabe ke 100% de akorode anga hakili to yerla akorode abisika ke bisiki de do donc américain ma kuma d'abord ka malien jatike parce que baro frafin digele me tlongani don ni tlongo de la ni yok sobe ko fotoro ba fo ke be kan jatike oh do biel be kule bide yaro no de fana ata fo ko de ka do ba fa siku ka kuma be kan jatike awa ay américain de ko ma américain anga masadu ko ka hakli to yara awa ben kele ne ka américain ko yanno donc américain ka communiquer o kana o baw jaka akunyo to anga hakli to angere ladi mais chama fana na be kede donc entre parenthèses malien français wulembe et Guinée président kama sanno Doumbia kama meno secret fo bela jelengena 600
yananga do sekere la ko flaw ka association me malla ko lui débarquer ka bon Macron nga kuma la ko Macron nya foli munke ko flaw ko Mali be ka flaw de kele ko flaw ka association do anye mu meme ama communiqué officiel soro ay a fora anyana ko flaw ka association do be ku ko Macron nya kuma mun fo ko tienta la bi ko tienta la sini ko Mali soro sute ka wuli flaw kele la de ko kele te Mali kono flaw re bora ka fo ko Macron nge inafigida bo amalion ni nyonche amba fo ko flaw ni chi flaw dogono a bede be ka faga utara dogono kemeni bidru faga semaine passée la ay Macron bolé ka kuma ola ay Macron nya kube kata dogono de faga utara temeshe ku faga ku shudo Macron bolé ka kuma ola ubeta do flaw de la flaw fana ya famia flaw te bi Macron nga piège kono mais gouvernement ka communiqué officiel ke ka nyefo abela jele fana ngena tuguni Malion ni ay clé fly na be ka boka les 3 colonels ne segu tungara ka langini te ko ka colonel farade ngem borda couronel kan kalenga janatigela mo ti borda couronel kan galunga de ne kale couronel la ngone ka langini te ka colonel mais ne te ka ta baga asimima ou be ne ka fongo les 5 colonels ka muni mu mai ça dit Mali te 5 colonels taillé quoi Mali ya ambede taillé ambede risquita il faut que surasu ko oro fana famia ya ninga do détail la kuma to la surasu ka bara tabulu ka meni yoro mi mai ni mɔgɔ min ka côté maɲi an bɛ bɔ k'o fɔ dɛ ni Choguel ka côté maɲi an bɛ fɔ ko Choguel bon bi mana ministre ka mandat renouvelé la ne Choguel jalaki a kɛra o bɛɛ lajɛlen ɲɛna o ma dogo mɔgɔ la donc ni ne ko Diaw ka côté la o kɔrɔ tɛ ko ne bɛ Diaw yɛrɛ contre la mais Diaw kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔw de maɲi Wage kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔw de maɲi Modibo Kone kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔw de maɲi awa n'an ma tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna wa jamana tɛ jɔ o kɔrɔ tɛ ko ne bɛ ka 3 colonels ta k'o fara ka bɔ tɔw la sɔrɔsiw a ye sabali Segu Tunkarabaw fɛ de dɛ n'an m'aw jɔ n'amaw jɔyɔrɔ la an tɛ marifa ci yɔrɔ la ko ordre bɛ di ko mɔgɔ ka tugu ko mɔgɔ tɛ ɲɛmɔgɔ sɔsɔ dɛ an tɛ marifa ci yɔrɔ la aw bɛ politique kɛnɛ de kan n'a ye mun kɛ a bɛ fɔ dɛ hali sini ni Diaw y'a kɛ ne b'a fɔ n k'a ma ɲa hali sini Assimi y'a kɛ n'a ma ɲa ne bɛ bɔ k'a fɔ dɛ ne taabolo de ye ni mɔgɔ min b'o dɔn ni mɔgɔ min t'o kun fana i dɔrɔmɛ 10 nɔnɔ ne dɔrɔmɛ 10 basi awa ne tɛ tugu mɔgɔ kɔ nkalon kan o page turunla o banna aw kɛlen bɛ ka taa journaliste escroc min fana ta k'o tugu aw ka tile 2 in na yarɔ Mali jugu kɛlen bɛ k'u tila 2 ye de ni attaque cayara san dɔrɔn Mali opposant bɛ bɔ u tɛna dɔ wɛrɛ fɔ dɛ u bɛna fɔ de ko insécurité bɛ yen u bɛna de fɔ k'o k'u dalakan ye u tɛna dɔ wɛrɛ kɛ u bɛna wuli mankanci de la u bɛ ka Ala de deli sa u ka kɛ mais o de banna Assimi avion baden san ka di maliyɛnw ma maliyɛnw an bɛ kuma kelen fɔ aw ɲɛna bi Mali bɛna kɛ première puissance de CEDEAO bɛɛ yarɔ zone de UEMOA la Mali ye première puissance de Mali kelen bɛ ka avion dernière génération min sɔrɔ wala a tɛ Nigeria bolo a tɛ Algérie bolo nda Sukhoi Irisiw ka Sukhoi i jɔban n bɛna avion dɔw photo a ka ɲi sa an k'o kow to yen Irisiw ka avion dernier cri in dɛ wallahi Assimi filɛ k'o de sɔrɔ Poutine ko Assimi ko n b'i ɲɛji cɛ ko Assimi ko n bɛ maliyɛnw ɲɛji cɛ awa Assimi n bɛ e ɲɛji cɛ Poutine y'a ta dɔrɔn k'a di Assimi ma dɔw fana bɛ ka sɛbɛn ka Facebook kan ko Amérique bɛ ka boli ka bɔ Mali la ko Irisiw bɛ kana a ye sabali Amérique ni Mali tɛ kɛlɛ la dɛ Amérique ka kɛlɛ tɛ kun Mali la dɛ n'Amérique ko k'a b'an kɛlɛ don min na Assimi tɛ 3 secondes kɛ fɛnkɛ Assimi ye États-Unis kɛ ne Segu Tunkara bɛ États-Unis an Amérique tɛ kɛlɛ la a ye sabali kɛlɛ tɛ Mali ni an ka taga mɔgɔ si fara an ka kɛlɛ kan ani Faransi kelen de bɛ kɛlɛ la ani Allemagne tɛ kɛlɛ la ani Japon tɛ kɛlɛ la ani Faransi de bɛ kɛlɛ la point barre a ye fara ka jamana tɔw attaquer a ye sabali dɛ a kana taa Assimi ka baara gɛlɛya bolo dɛ Assimi y'a ka formation commando formation kɛ États-Unis donc américains n'an tɛ ɲɔgɔn na hali bi an ka ministre des affaires étrangères ni américains ye ɲɔgɔn ye américains ye communiqué mun bila u b'a ɲɔgɔnna si kɛ hali New York yan hali don dɔ la ne tun bɛna terrain ta ka taa dugu kɔnɔ u ye message ci ne ma u y'a fɔ télé la Amérique télé la ko bombe bɛ métro dugukɔrɔ la ko bombe o fɔra dɔrɔn Amérique musokɔrɔba bɛɛ ja tigɛra bɛɛ ko an tɛ métro ta bi bɛɛ y'i tagama sen na koyi u bɛ alerte kɛ hali Amérique yan donc kojugu tɛ quoi aw kana fɔ dɔrɔn ko kojugu don kojugu tɛ dɛ nin ye Amérique taabolo di o de kosɔn ne bɛ nouvelle dɔw bila a mandaw kulo la a b'a fɔ Segu américain jogo de b'aw na quoi i m'a ye wa donc maliyɛnw an k'an pan o yɔrɔ kunna Assimi nana ni maramafɛn dɔw ye maliyɛnw a bɛɛ n'Ala cɛ ne Segu Tunkara ne yɛrɛ ne ko ne dabali ba ma deli ka ne minɛ ka ne ɲɔgɔn bɔ ne Segu ma deli ka nisɔndiya jusqu'à ce point a y'aw sigi dɔrɔn ka taa bila ka taa bila sini na ni fɛn ma don a kɔrɔ bi su in na a bɛ ko dɔ ye dɛ awa n bɛna sɛgɛrɛ dɔ fana fɔ aw ɲɛna Mali ye nin fɛn ninnu commandé a bɛ kalo 4 kalo 5 bɔ an ka pilotes de taara Irisiw ka dugu la
ka taga formation ke marfa nbe ci cogoya min na avion minnu sanna mɔgɔ minnu bɛ avion boli mɔgɔ minnu bɛ irisu ye avion minnu d'a ma mɔgɔ minnu avion kura min dira Mali ma bi mɔgɔ minnu bɛ avion in boli Maliens u taara irisu ka dugu de la formation na olu de natɔ ni avion nana ɲɔgɔn fɛ awa irisu ka sɔrɔsiw u ye Menaka kanta net Mali ni Niger frontière Mali ni Niger frontière c'est déjà garanti koyi m'a fɔ n ka taa kite kɛ dɛ mais irisu ka base sigira Mali nord la déjà u ye sema mɔgɔ wele k'u ka marifa da ko sema mɔgɔ fɛn bɛ Menaka k'a bɛ ka marifa da ou bien ka tugu Mali armée kɔ ou bien ka t'u da u ka so kɔnɔ ka sinɔgɔ ko u tɛ fɛ ka marifa ye mɔgɔ bolo dɛ est ce que Faransi y'a daminɛ n'o ye Faransi nana ka marifa de di sema ma Faransi ye rebelle de créer k'an kɛlɛ irisu ko k'u tɛ fɛ ka marifa ye mɔgɔ si bolo awa irisu ka ministre des affaires étrangères ko ani irisu ka président k'olu bɛna monnaie de bɔ k'u bɛ monnaie bɔ Assimi la wallahi Maliens avion minnu nana ne kɛntɛ da ko dɔ bɛ comme ni autorisation ma di ma tɛ se ka kuma tu vois photo ninnu bɛɛ bɛ yan nɔ mais n tɛna photo yira aw bɛɛ bɛna photo ninnu bɛɛ su in na depuis kura sini n tɛ ka kule nka bɛna bonne nouvelle sɔrɔ wallahi Mali ye avion baden u bɛ ka avion fɛn fɛn fɔ a ka ca n'o bɛɛ dɔw bɛ ka fɔ ko 3 nana 4 nana 5 a ka ca ni nin bɛɛ ye koyi ne kɛn tɛna da fɔ aw ɲɛna Mali ye avion baden de sɔrɔ marifakisɛ baden char combat baden awa baara banna pewu Faransi sɔmina o de la Macron bolila ka taga Benin Macron bolila ka taga Guinée Bissau Macron bolila ka taga Cameroun Macron jigila tigɛlen bɛ a taara Guinée a ye opposant fabriqué Afrique de l'Ouest opposant fɛn fɛn bɛ wuli a bɛɛ Français ka mɔgɔ de Faransi taara ka taa opposant de wuli Laginɛ président contre la sa parce que u b'a dɔn Assimi ye arme lourd yɛrɛ de sɔrɔ marifa mun bɛ mo yɛrɛ tɛ hali Français yɛrɛ bolo yan dɛ bilahi Assimi filɛ k'o de sɔrɔ radar puissant radar de dernière génération Mali bɔra k'o de sɔrɔ sisan a ye baara banna o n y'o de fɔ an na aw bɛ ka armée dɛmɛ cogo min na aw kana décourager dɛ aw bɛ ka armée dɛmɛ cogo min aw kana décourager dɛ radar puissant dernière génération avion puissant Sukhoi irisu bɛ ka avion min ta f'u b'a fɔlɔkɔ ta dɛ u ka avion mun bɛ ko Sukhoi a tɛ bɛɛ bolo dɛ o avion tɛ bɛɛ bolo dɛ awa Mali filɛ ko Mali ma kɔrɔkɔrɔlen ba san dɛ k'a dilan usine na k'a bɔ usine na dɔrɔn a kura hala mana ma fara ka bɔ a la u y'a mana bɛɛ fara ka bɔ a la ka t'i yɛrɛ san voilà u tilala u ye avion ni pièce avion ni démonter de bɛ na ka pièce bila carton kɔnɔ ka mana kala ka na n'a ye avion bɛɛ démontera pilote spécial de taara Russie la ka t'u dege formation na avion bɛ manier cogo min na olu tilar'u ka formation na Mali sɔrɔsi pilote minnu taara Russie ka dugu la ko ka taa avion boli kalan olu tilara u y'u ka examen kɛ u ye mention excellent de sɔrɔ a n'u ye avion in minɛ ayi a bɛ Bamakɔ bɛɛ ye Bamakɔ Sangolo wa a bɛ Assimi tɔgɔ sɛbɛn de Bamakɔ Sangolo sanfɛla la hala tɛmɛ a y'aw kɛ pewu bani u bɛ avion ta u bɛ démonstration kɛ aw yɛrɛ bɛ sɔn awa radar mun fana b'an bolo radar mun dilen b'an ma n y'o de fɔ an na sisan ko Mali den jugu bɛ dɛsɛ ka sunɔgɔ bi peut-être armée tɛna fɛn dɔw yira la dɛ ne fana tɛna n da don o yɔrɔ la dɛ o ye armée ka secret ye ne tɛ fɛn bɛɛ fɔ ni ye ne ka fɛn mun fɔ o kɔrɔ ko dɔwɛrɛ bɛ yen m'o fɔ a bɛɛ ni Ala cɛ la dernière génération des radars Mali filɛ k'o de sɔrɔ bi dernière génération des radars Mali filɛ k'o de sɔrɔ bi sisan u b'a dɔn Mali ni Guinée ka di sisan u bɛ opposants na bɔ Guinée président contre la sisan pour que o ka dɛsɛ o ka tigi i ɲɛsin Faransi ma u bɛ chantage kɛ n'o ye k'o ka duguladenw na bɔ o yɛrɛ contre la sisan u bɛ k'o de kɛ Laginɛ sisan Assimi a déjà compris Maliens o de y'a to MINUSMA wulila u wulila ka boli kɛ pour que embargo d'armes ka kɛ Mali kan awa dɔ wɛrɛ tɛ dɛ ni ye Mali sɔrɔsi dɔ de mankan ye aw ni an ka jɛ an k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ an ye nouvelle dɔ fana sɔrɔ sisan information dɔ cira ma ko ONU sɔrɔsi minnu bɛ Congo ONU sɔrɔsi minnu n'u bɛ Congo ko u gɛnna Congolais y'u gɛn ko dans 6 mois k'u bɛ Congo bila awa MINUSMA fana ka taa ka bɔ Mali kɔnɔ dɛ an k'o de fɔ bɛɛ lajɛlen dɛ Assimi ka MINUSMA gɛn Assimi ka force étrangère bɛ gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ pacifiquement kɛlɛ t'an ni mɔgɔ si cɛ ko Américains y'o communiqué bila aw kana paniquer dɛ Américains b'a communiqué ɲɔgɔnna si kɛ hali New York yan nɔ o ye Américains yɛrɛ taabolo di donc aw kana jɔrɔ quoi u b'a kɛ dɔrɔn pour que mɔgɔw kana se ka paniquer u b'a kɛ dɔrɔn pour que mɔgɔw ka a dɔn ko dɔ bɛ dugu la donc Amérique bɛ mɔgɔ informé de mais a ma dabɔ ko ka mɔgɔ ja tigɛ aw kana paniquer a bɛ baara la cogo min a ye continuer ten a y'a hakili to aw yɛrɛ la dɔrɔn aw kana mɔgɔ dɔ wele k'o ye fila ye
hal na terroriste mine akana fo ko fla de do ou akana fo ko maninga do aw kana ka shia fo awana terroriste mine ay ta di Mali famaw ma aw kana gongoli sigi ukun wallahi asimi mone bo na malion ni de fo bela jenna billahi armement mu nana ka di Mali ma bi netenda do a détail la de photo be bene bolo ya mais netena kuma net droit tene bolo parce que autorisation ma dia ça n'est pressé le ndo quoi uka nun kon ke sa be ka lafia parce que be kon na file no be ngolo funu do awa Mali jugu be fengena aya remarquer dro Mali den jugu de kumbe bo folo ko ay ko flawni mogo de be kelela RFI a fo RFI desra magoro ngere de blara RFI place la sabno ko Mali be ka flow kare ka so Mali te ka flow kare awa asimi mone bona de Mali on mena fendo kala 100 aw na nga je kula me nyongo fe aya nyoro la jede ni mbora Mali surasi do ere de da 100 mena ni ra awla Mali surasi do de bora kan fode donc ma kala aw ni ambara de nyongo fe janfa me Mali contrôle la ministre ou be ka munde ke Mali contrôle Mali surasi do kuma ka flene angala me usigilen no shiako kan yin da do ala oduna akadiye ka siga kan bari ne bolo o association be tieni ba de la feno be ni afo jamana denye ima tien fuye beti se ka fon franfasi aka tien bo galona o association kele no we kuma chama fo ko sura so wulila kantara libe kan libe la kori kan me ga mo ga tinya duni so ko lu jeni digine so kan me ko lu jeni kan ni donzo be no fe kan ya ketan ne kumya ambassade dobe wuyen contacter directement nyanga mo wele terenga armée nyamo kumbe ministre kumbe uya ministre mo wele wa so ministre fana kuntara ku ya kuma keleme uya ministre mo wele ko kanguru do babulu mu misara to sanfe ka jata aya amana baramina aya jabeta anga jamana de no amana ufagali kama mais amanga barake o soro la mu fe parce que do kunkera nyano che uya kuma fota ndoro soro sinyamo yanga soro sula seki donc uya kaira association mumbo obara no na Bamako ya uni ni jatige walegala na be fuma terroriste ko be nogomulo ni yeni fo ka surasu ka baratien o mo ka wireta o ko sa no na werekera surasu ye jauta ka mo wira o kuntalno école soro reta ko siko kono marfa bubulu o be tobilila surasu tale o mine o ya ja chanwa o jaw blale bololo sanfe o mo ko kelon kala ka lettre resebe association o ba don kamemuma anya mo kala ka lettre resebe ka fo ko surasu ku jandu ko marfa be mo bulu chamanje roina ka bete jatige walegala wala ko anga surasu kanga surasi be mogo do mine ko marfa bolu bulu ko marfa be mogo munu bulu ka bete terroriste ye malion surasi ke tara marfa ci yoro la do be ka surasi ke faga surasi ye doni marfa yi atigi te surasi ye police te gendarme te marfa yera bulu kanga no o mine ko bete terroriste ye ni be ministre ka bara di de mana malion ministre de fleka ministre de saro ala parfait bebe ka ke Mali contrôle a be ministre de ka barai aw bela jele ni sande yaro ni ma dogo mo sila de bon ni Mali surasi nyamogo de bole kan yoro révélation ke parce que ni ma ke mo chamante ba kalama jamfam be ka ke Mali contrôle mo chamanta do donc a fo bela jele ngena ka fo ambe oro na ko bi wallahi jamfa de be Mali contrôle amba ngini Mali gouvernement fait amba ngini bela jele fait malien ambe sega kam billet samedi 29 juillet 2022 et bien samedi 29 juillet 2022 ou bien le 30 juillet. Attendez, bien samedi 30 juillet 2022. Malion, maintenant comment on y a fait Amangini Mali gouvernement fait. Mali gouvernement, Mali est présent. Bien samedi 30 juillet 2022. Amangini présent Assimi fait, Amangini premier ministre Shogel fait. Association fait non. Maraga association de Dogono association ou bien chia association aya beti wallahi billahi ambe orna ko bi aya beti ani ka hali chia to foni ke aya interdit uranda o de ke kaka jamana libri en tant que chia do association sigilembe to ube ta don ulde la ulde be boku ga mogo fagala kuma be ima yo kana surasuma kana surasu be mogo do mine ko marfa bolo ko me ko lu terroriste et de terroriste autorisation te bolo ko marfa do mais marfa yera e bolo kana surasu yo mine ko non ko anga surasu manga lu mine bon aw ni ala na chrétien nafa jumé ministre la ya o ye kelengi flana fara tuguni amangini président Assimi fait association ka ko chia do de togo dale mala amangini président Assimi ka bechi o ye kelengi flana fara tuguni parti politique fait Mali kono o ka bechi fila saba président Assimi journaliste escroc kura do be boli la aw no fait le flyna
Mali jugu keleme ku kla fla de a journaliste escroc bolla keni norana abe to ka shogel de temps aba fo kale be Assimi fait abe shogel temps aba fo kale be Assimi fait o kuye mi sanno ka mélange ke kanani mangankolo tie M5 RP mo amolu fo M5 tara aka fenge ke kuna shini M5 tara ni Maliki Diao photo Assimi photo ani shogel photo yi bravo au M5 tara ka to barake donc o wa ira ko bembe am bebe ka bengini yera wolo be ben sraka M5 be ben sraka mais surasi saba mun to fora no e Maliki Diao ani Modibo Kone ani Colonel Wage mo do de be ka tra oluka linfe ka foku na surasu deme mais ol de be ka premier ministre neni ol de be ka ni nyiga munye ol de be ka ni mo blana nyogo na uye ol de infiltrer uye o korote ko Maliki Diao mai o korote ko Modibo Kone mai o korote ko Wage mai mais mo do de be ka do aka linfe afra aka ou débarrasser ka bo ol de la fin jugunu de do. Moi, je vais dire ça aujourd'hui et demain. Ne te sais pas là de. En tant que Oba aka ligne qu'on ne va pas alishini. Parce que avec un kala la ski ko fedi. Abeku benendo. Ne ra kuma boka Maliki Diao fasada dongodo. Mais du matin de suma ko dugu maje. Aw nana ni mo ko mununye. On debe kanani bembalia yi. Ka Shogali clan Diago ya créé. Ka Assimi clan Diago ya créé. A bébé ka bo audi ka kotila a furata ko de dabla kaka sembo adema mogo sina aka sembo ancien mogo sina an be kan bolo di nyogo manga bali kurajo ne ka kuma be fle ne se bu tungara mbolo da kurane ka ne ka dangini te ko ka kolelu farade ayi o tene ke togoye o tene ka éducation yi ben o de banga du kono mais ne be munya fo yana nouvelle mu kumbe ka fo bi bravo mali te 5 colonel droñé 5 colonel aw ne an be barajuru sirle me nyogona donc an be kan bolo di nyogo ma an kana kɛ dɔrɔn ko 5 colonel Mali tɛ 5 colonel dɔrɔn ye an bɛɛ colonel ye donc a kan bɛɛ